Bienvenue sur notre chaîne d'information. N'oubliez pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification pour de nouvelles vidéos. Ba kumbel fori ko tete malesa kumbel joy mi aga 31 wardumu ki banga bo no ko wallahi ne formun kay kala puta malesa ta malesa kala puta malesa mbeta sa ta yan fe ne ba isansi diara de ne fay kay ko jugu wallahi wallahi ora no nale ni muso kera nyogo fe doro ibe sa teme nale muso furu doro ibe sa kasa ale muso muso furu sa mami wallahi to sa mami kalabu kalabu eh ni to sa marem fe ibaro ha wallahi ni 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 danga de ni de wallahi ne ma wolo ne ma ala ato sa mbi wole ni ni wele di e ka téléphone ma téléphone jamba e kono ko ne nyogo danga de ni te do dala ni ala na kra kala e matadi ba tane fo pare kya. Thank you.